temps en temps bara fanga kɛ u bɛɛ ɲɛdɔnnen don. Jamana ɲɛmaa ka kumaw kɔnɔ ka ɲɛsin jamana ka siniɲɛsigi ani jamana taafa ma a y'a jira k'a fɔ Mali kura taasira ye gafe min ni dakunba caaman bɛ a kɔnɔ ka ɲɛsin jamana ka yiriwa a n'a ka ɲɛta sabatili ma. O de kama Général d'armée Assimi Goïta hakilijigin kɛ o dakunba 11 na. A fɔlɔfɔlɔ o ye farafinna jigiɲɛ ye sabula an ka dunga fa bɛ sabati cogo di san nataw kɔnɔna la. A filanan o ye yelen kura an ka jamana kuranko o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di a y'a dɔn gɛlɛya bɛ an ka jamana kɔnɔ kuranko la o ma dogo mɔgɔ si la. Donc nin projet filanan o bɛna kɛ san nataw kɔnɔna la an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn sigi sen kan min b'a to an ka région bɛɛ kuranko tɛ k'a kɔnɔ kuranko gɛlɛya tɛ k'a kɔnɔ min b'a to an nimisi bɛ se ka wasa kuranko la cogo min na mɔgɔ bɛ se ka baara kɛ mɔgɔ ka baara kana tiɲɛ mɔgɔ ka nafolo kana tiɲɛ kuranko hukumu kɔnɔna la. Donc projet ba sabanan o ye k'a fɔ ko usine an bɛ se ka usine caya cogo di min b'a to an bɛ se ka nafa sɔrɔ la. N'i y'a jateminɛ an bɛ sanu bɔ yan an tɛ se ka bayɛlɛma fɛn caman b'an fɛ an tɛ se ka bayɛlɛma an bɛ a bɔ ka taa jamana wɛrɛ la u b'a bayɛlɛma yen. Donc n'o usine caman sigira sisan o bɛna kɛ sababu ye min b'a to an b'a bayɛlɛma an bɛ nafa wɛrɛ sɔrɔ a la mun tɛ a feereli dɔrɔn ye mun tɛ ka bɔ n'an ka taa an ka jamana kɔ ka taa di mɔgɔ wɛrɛ ma. Donc naaninan o ye Kanku Musa seginna ka na donc o ye sanuko ye. N y'a jateminɛ an ka jamana ba don nafolo ka ca jamana mun na ma don mɔgɔ si la bɛɛ b'o kalama. Ni projet naaninan fila fɔ Kanku Musa seginna o bɛna kɛ sababu ye an ka dugukolo nafolo ninnu an bɛna fɛɛrɛ sigi a kan mun b'a to an tɛ dan a feereli dɔ ma an b'a a baara ka ɲini ka ɲɛdɔn parce que a dɔnniya t'an na yɔrɔ t'an ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ jɛ. Donc an b'a dɔnniya ɲini ka dɔn ka kalanso sigi an fɛ yan ka usine sigi an fɛ usine ma to an bɛ se k'a bayɛlɛma cogo min na donc o ye projet ba naaninan ye. Ka fara nin dakunfɔlen ninnu kan dakunba caaman wɛrɛw bɛ nin gafe in kɔnɔ ni o ye Mali kura taasira ye ka ɲɛsin jamana ka yiriwa a n'a ka ɲɛta sabatili ma. O dakun dɔw ye yaasa taa ni ka segi ka nɔgɔya jamana kɔnɔ sira kuraw dilanni nɛgɛsiraw sanfɛ siraw ka se kunnafonidi fɛɛrɛ kuraw ma kalanko dɔnko ni seko kɛnɛya ka fara u ka a y'a jira k'a fɔ baara caaman wɛrɛw bolodalen don yɛlɛma minnu ni olu talen don ka ɲɛsin sariyako o ni a ɲɔgɔnna caaman ma. Kanango bunakun kan Général d'armée Assimi Goïta ka jaabiw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ fɛɛrɛ caaman bilara sen kan ani baara caaman kɛra jamana ɲɛmaw ni kana tigilamaw fɛ ka ɲɛsin kana sabatili ma jamana kɔnɔ ko o de hukumu kɔnɔna na dakun caaman be kana tigilamaw kɔ a dalen don minnu na. K'a daminɛ fɔlɔ jatigɛwale kɛlɛli minnu b'a fɛ ka jamana tila fila ye olu kɛlɛli dɔrɔgu feerelaw ni a ɲɔgɔnna caaman ko o dakun ni a ta bɛɛ jamana kana tigilamaw bɛ wuli ka jo la su ani tile ka ɲɛsin jamana denw ni u bolominɛw lakanani ma. Jatigɛwale kɛlɛ o binna an kan a fɔ fana groupe armé n'a fɔ rébellion o fana binna an kan a fɔ minnu fana ko narcotrafiquant minnu bɛ drogue affaire ninnu kɛ sanfɛla ninnu na olu fana gɛlɛya b'an kan ani minnu bɛ bin jamanadenw kan n'a fɔ banditisme o fana gɛlɛya bɛ yen ani ka da jatigɛwale mɔgɔw donna an ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka sɛgɛsɛgɛ ani gɛlɛya don ni ɲɔgɔn cɛ sigida la n'a fɔ ma conflit intercommunautaire donc o gɛlɛya bɛɛ o de b'an kan nin waati ninnu na bon armée bɛ ka nin bɛɛ de kɛlɛ kɛ min b'a to basigi bɛna jamana kan cogo min na donc b'a yira o fɛn tɛ tile kelen ko ye yɔrɔnin kelen ko tɛ. Ala barika la ala n'an ka sɔrɔsiw jamanadenw olu ka dɛmɛ an'u ka kanu an'u ka dɛmɛ la a n'an ka finitigiw wuli ka jɔ la ala barika la an ka jamana an bɛ se k'a fɔ bi an ka jamana b'an bolo. I tɛ Mali région foyi bi bi na ko an ka finitigiw tɛ a tɛ yen i mana région fɛn o fɛn o y'a sɔrɔ finitigiw bɛ yen o de waati kuma dɔ sera waati dɔ région dɔ tun bɛ yen o tun t'an ka jamana yɛrɛ bolo mɔgɔ sugu bɛɛ tun bɛ don mɔgɔ sugu bɛɛ mun ka don u b'o kɛ mais bi bi na o tɛ yen. Hali bi Kanango bunakun kan Mali furanjɛla fanga ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta ka jaabiw kɔnɔ a da sera ma jatigɛwale kɛcogo kura minnu talen don sisan jatigɛwale tigilamaw fɛ ni o ye ka dankari jamana ka sɔrɔ siraw la ko olu ye fɛɛrɛw ye minnu dilannen don jamana juguw fɛ ko jamanadenw ye min faamu ani ko jamana kana tigilamaw bɛ wuli ka jo la su ani tile ka ɲɛsin kana sabatili ma jamana kɔnɔ. O hukumu de kɔnɔ Général d'armée Assimi Goïta y'a jira k'a fɔ fɛɛrɛ caaman bɛna bila jamana kana tigilamaw ka bolo kan ka ɲɛsin kana sabatili la jamana kɔnɔ. O fɛɛrɛ dɔw ye bakurubaya la kɛlɛkɛcɛ kuraw tali ani kɛlɛkɛminɛnw sanni ye ka bila jamana kana tigilamaw ka bolo kan. U nana dinɛ ko ye u nana y'o bila u y'a dɔn jamanadenw y'o faamuya u nana sa a b'an ni tenitigiw de cɛ u nana y'o fana bila a b'an ni administration de cɛ
administration maire ni préfet nu gouverneur abanu le che jona bragalaw abanu le che utla go bla si sa unana mona utra jamana don utoro ko Sénégal dawla utsa Sénégal utoro utsa jago ke ubola sa unana san karbirana we babo ni be wati do ube elema wati ube elema don ni be fen la beneli on fait côté quoi on fait côté fen la benendo femundu asra ile ndula ne ko ke ebe jamana do ne ebe yan jamana do ne kama etse jamana do ma mumuti bi mo ka mo ka da de meni mumuti bla ka mo ka jin jeni u kuna nafulo mumuti bla ka mo ko dese ko gatu ko furula do ba da ko afeme keladi ka kɛɲɛ ni ale bi mali furancɛla fanga ɲɛma general d'armée Asimi Goita ka jaabiw ye bi sɔgɔmada in na sankura foli senfɛ gwɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ ni o dɔ ye kuranko ye jamana ɲɛma y'a jira k'a fɔ san tɛmɛnen ni o ye san 2025 ye ko o gwɛlɛya fanga bonyana jamanadenw ka kosɛbɛ kuranko ta fan fɛ nka ko o ni a ta bɛɛ gouvernement ye wuli ka jɔ kɛ ka fɛɛrɛ caaman bila sen kan yaasa fura bɛ se ka sɔrɔ kuranko gwɛlɛya la cogo min ko o de hukumu kɔnɔna na baarabaw bɛ senna gouvernement fɛ yaasa yɔrɔ minnu bɛ tile bayɛlɛma ka kɛ kuran ye ka olu caaman jɔ yaasa jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ kuranko la cogo min. An bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ fɛɛrɛ min b'a to jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ kuranko la cogo min na n bɛ foli fɔlɔfɔlɔ bila jamanadenw na u ye musaka min bɔ n b'a to hali bi kuranko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ka fɔ fana an filɛ yɔrɔ min na bi bi in na fɛn caman sigilen don sen kan ma dɔ basigi bɛ na depuis salon a baara bɛ sen na mais n bɛ se k'a fɔ mun na bi bi in na n bɛ se k'a fɔ n ko bi ka fisa ni kunun ye parce que salon a kun ka kalan yɛrɛ yɛrɛ mais a bɛ ɲɔ ka dɔɔni fo ka taa fɔ k'a banna centrale solaire ninnu a bɛ temps ta parce que an ko taji dɔrɔn tɛ se ka ɲɛnabɔ fo an ka centrale solaire dilan ala barika a baaraw bɛ ka continuer a bɛ ka continuer donc o b'a to n'olu fɛnw sigira sen kan gɛlɛya bɛ ban mais yɔrɔnin kelen tɛ san kelen tɛ san fila a bɛ ban dɔɔni ka taa. hali bi ka kɛɲɛ ni o kuranko gɛlɛya kelen ye general d'armée Asimi Goita y'a jira k'a fɔ yaasa jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min kɛrɛnkɛrɛnnena bolola baarakɛlaw ale yɛrɛ bi dɛmɛ min kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma ni o bi bɔ a yɛrɛ ka musaka la ko san tɛmɛnen ko o fanba yɛlɛmana ka ɲɛsin jamana bolola baarakɛlaw bɛ se ka pano sɔrɔ cogo min jamana fa bɛɛ lajɛlen fɛ ko o baara min daminɛna san tɛmɛnen hali bi ko o kelen bɛna to senna ani k'a walankata ka ɲɛsin jamana fa bɛɛ lajɛlen ma. an ye ébris social an y'a bayɛlɛma Bamakɔ siraba ninnu bɛɛ an ye lampadaire solaire an y'o san ka don a bɛɛ la Bamakɔ siraba ninnu bɛɛ la ka tila ka dɔgɔtɔrɔso ninnu ka tila ka panneau solaire don a bɛɛ kelen-kelenna an ka artisanw ministre de la culture mɔgɔw olu ka tailleur minnu bɛ soudeur ninnu mɔgɔ caman ka baara tiɲɛna ka da kuranko kan an ye panneau solaire di a caman ma an tila Bamakɔkaw la Kulukɔrɔkaw bɛ yen région tɔw bɛɛ bɛ yen an bɛ tila ka passer ka taa du bɛɛ ma minnu tɔgɔ d'an ma mun b'a to u ye degun sɔrɔ kuranko la u kana se k'o degun sɔrɔ bilen. hali bi sɔgɔmada in na kuluba sankura foli senfɛ general d'armée Asimi Goita ka jaabiw kɔnɔ ka ɲɛsin maa minnu ye kuma ta olu ka laɲiniw ma a y'a jira k'a fɔ gouvernement ye fɛɛrɛ caman bila sen kan yaasa jamana bɛ se ka a ka dugujukɔrɔ nafolo nafa sɔrɔ cogo min ko o de hukumu kɔnɔna na sanubɔ izini ba 15 minnu bɛ jamana kɔnɔ ko jamana ye wuli ka jɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ olu la yaasa jamana ka nafasɔrɔ sira bɛ se ka bonya a la ko o kɛra sababu ye ka se ka musaka caman sɔrɔ ka bila jamana ka foroba kɛsu kɔnɔ. general d'armée Asimi Goita y'a jira k'a fɔ hali bi o wuli ka jɔ kelenw bɛ to senna yaasa bɛnkan min bɛ gouvernement ani o sanubɔ iziniw ni ɲɔgɔn cɛ jamana ka nafa bɛ se ka bonya o la cogo min. contrat fɛn renégociera an ye miliyari 761 de sɔrɔ o de sɔrɔla négociation na n'i y'a jateminɛ an kun jigin bɛ miliyari 400 de kan mais tellement a serila an y'a seri k'a seri an taara sɔrɔ ko 761 na u bɛ contrat ninnu signé tuma min na contrat ninnu bɛ di san 30 ne ye contrat di ma min na a bɛ taa san 30 la bon o kɔnɔna na sanni ka contrat signé n'a fɔra ko sanu onsi a bɛna fɔ sa 31 grammes a bɛ t'o la ɲɔgɔn a t'o ɲɔgɔnna la. n'o ye contrat signé sisan n'a sɔrɔ sanu sɔngɔ bɛ taa an ka 60 sisan ne ye contrat signé la o b'a d'e ma san 30 donc ni contrat n'a sɔrɔ sanu sɔngɔ bɛ 60 la hali ni sanu sɔngɔ yɛlɛnna o dugusajɛ kɔfɛ k'a kɛ 10,10 ye o kelen de don o kelen de don bon san 30 san o san ni dɔ bɛ fara sanu sɔngɔ kan e ka 60 in de o de ka 60 de bɛ ta ka d'i ma parce que e ye contrat signé de kan o de tɛ yen bilen o banna pewu-pewu sisan kɔni
sisan ne ye contrat signé an bɛ contrat di ma san 2 bɛ fara kan i bɛ usine jɔ o san 12 kɔnɔna la c'est à dire don o don n'Ala y'a kɛ ko dɔ fala sanu sɔngɔ kan dɔ bɛ fara an ka taxe kan. Yuruguyurugu kɛlɛli hukumu kɔnɔna na Général d'armée Assimi Goïta ka jaabiw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ gouvernement ye wuli ka jɔ ani ka fɛɛrɛ caaman kɛ waati tɛmɛnenw ka ɲɛsin yuruguyurugu kɛlɛli la jamana kɔnɔ ko wuli ka jɔw kɛra sababu ye sɛfɛwari miliyari 400 bɔɲɔgɔnko ka o lasegi ka don jamana ka foroba kɛsu kɔnɔ hali bi ko wuli ka jɔ kelenw bɛ to senna gouvernement fɛ ka ɲɛsin yuruguyurugu kɛlɛli ani jamana foroba nafolo lakanani ma. Yuruguyurugu ko kɔni an y'a fɔ quoi c'est à dire hinɛ t'a la. Fɛn kelen de don ma hinɛ t'a la makari t'a la dɔnbaga t'a la i jija tɔgɔ kana fɔ dɔrɔn ni tɔgɔ kɔni fɔra sariya b'a ka baara kɛ et san o san fana an bɛ dɔ de fara yuruguyurugu kɛlɛ kan san o san an bɛ dɔ de fara yuruguyurugu kɛlɛ kan hali ni sɛgɛsɛgɛ kɛr'i la an bɛ vérificateur bila a bɛ t'i auditer. An ye audit min kɛ ni sisan cɛ a bɛ audit 140 kɔ de bɔ douaniers fo an bɛ impôt mɔgɔw fo fɛn fɛn ka baara ka sɔrɔ lase jamana ma an b'a bɛɛ fo i b'a an bɛ gɛlɛya de kɔnɔ o gɛlɛya a kɛra jugu u yamari ko kan kan u b'a fɔ ko na k'u tɛna k'u bɛ dɛsɛ dɔw yɛrɛ ko ko dɔgɔkun 2 parce que u bɛɛ fɔ ka da ko dɔ de kan parce que u b'a fɔ ko ni musakako bɛ dɛsɛ Ala barika la an filɛ yɔrɔ min bi mɔgɔ bɛɛ bɛ k'i sara sɔrɔ fo ni dɔw ta retard ta mais k'a fɔ k'i ko sara ta ka d'e ma mɔgɔ b'u sara sɔrɔ bon mɔgɔ tɛ yɔrɔ dɔ ye n'i y'a o sabatila a fanba ye yuruguyurugu kɛlɛ ye. Hali bi a ka jaabiw kɔnɔ bi sɔgɔmada in na ka kɛɲɛ ni Mali alisilamɛw ka jɛkuluba Haut Conseil islamique ɲɛma dandɛmɛwale minnu bɛ kɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ ni o ye nɛniniw ni burujaliw ye fu bɛ se ka siri o da la cogo min sariya tigilamaw fɛ Mali furancɛla fanga ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta ye jaabi di kɛ ka ɲɛsin o ma. ɲɔgɔn dɔgɔya réseau ni fɛnw sanfɛ ani misiriw kɔnɔ cybercriminalité créera o de kama o la mɔgɔ caman fana minɛla ni mɔgɔ minɛ a b'a sɔrɔ u b'a fɔ k'a bɛ ka bɛɛ minɛ i bɛ ka kuma fɔ ko mɔgɔ bɛ kuma kuntanw fɔ ni mɔgɔ bɛ an bɛ ka mɔgɔ bali ka kuma dinɛɲɛmɔgɔ dɔ filila a ye kuma min fɔ ko mɔgɔw su ka bila ɲɔgɔn na ka mankan wuli dinɛɲɛmɔgɔ dɔ minɛla la a ma dogo mɔgɔ si la mais dinɛ groupe dɔw fana wuli ka na deli ka ko k'o bila ni dinɛɲɛmɔgɔ minɛla a minɛla de Amnela. Bintiga mɔgɔ si kan. Mali furancɛla fanga ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta ka jaabiw kɔnɔ bi sɔgɔmada in na a da sera dakun caaman wɛrɛw ma ka ɲɛsin jamana ka ɲɛta sabatili ma sira caaman fɛ kalanko bunakun kan Mali furancɛla fanga ɲɛma ka jaabiw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ k'a daminɛ dugumakalan ka se sanfɛ kalan ma ko waati nataw la gouvernement bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka baara caaman kɛ o hukumu kɔnɔ o de la a y'a jira k'a fɔ camancɛ kalansow ni o ye lycée kura 26 ye olu jɔli bɛna daminɛ waati nataw la baaradege kalanso 9 kalankaramɔgɔw ka kalanso 5 ani lycée kɔrɔ 22 olu bɛna lakuraya a y'a jira k'a fɔ nafolo minnu bɛna don nin baaraw bɛɛ lajɛlen dafɛ u bɛ sɛfɛwari miliyari 130 bɔ min bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ jamana ka foroba kɛsu kɔnɔ a ka kumaw kɔnɔ hali bi Général d'armée Assimi Goïta y'a jira k'a fɔ kɛnɛyako bunakun kan ko baara caaman kɛra o hukumu kɔnɔ o baaraba dɔw ye ka CSCOM bayɛlɛma ka kɛ kɛnɛyasobaw ye ni o ye hôpitaliw ye sira wɛrɛw fɛ jamana ɲɛma y'a jira k'a fɔ hali bi a n'a ka gouvernement bɛna baara kɛ sira caaman fɛ k'a daminɛ Dongo ani Segu